kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma serusi la Maraka Fama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka Fama ka journal Bambara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka Fama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi ye alamisa ye octobre kalo tile 3 san 2019 kunnafoni labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase ne Seydou Sila Maraka Fama fɛ Ibrahim Lam k'ale to suya kɔlɛla radio bɛnkan ale kumaso kɔnɔ 97 tomi 1 fiɲɛ suru ka bɔ Sugunikura Kuluju nɛgɛkɔrɔla na kunnafoni bakurubaw filɛ. Nations Unies diɲɛ tɔnba u ka bolofara min bɛ anw fɛ yan n'an ko a ma MINUSMA u ye jalakili kɛ ka ɲɛsin waliya cɛjugu ma mun kɛra ninbɔ ye waati furancɛ tɛmɛlen na ka ɲɛsin an ka wolomasiri taabaw ma. Direction générale de la protection civile a ɲɛmaw baaraɲɔgɔnya u ni Banque mondiale Union européenne ani PNUD ni ɲɔgɔn cɛ u ye laseli kɛ ka ɲɛsin dɔnnibaw ɲininaw ma tarata donya tɛmɛlen u dagayɔrɔ la ACI la laɲini tun ye min ye ka ɲɛfɔli kɛ ji walankata mun kɛra mai kalo tile 16 san 2017 Bamakɔ yan ani fɛɛrɛ minnu sigira ɲɔgɔn ka jamana fangamarabaw ani dɛmɛbagajɛkulu fɛ. Banque mondiale baaraɲɔgɔnya ni protection civile ni ɲɔgɔn cɛ u ye kalanbolo kɛ dunanjigiso dɔ la anw fɛ yan ka ɲɛsin musolakaw ma yaasa u ko a bɛ se ka jo cogo min na ka ɲɛsin kasaraw olu kɔlɔlɔw ma. Dɔnnibaw la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sadani na aw ni ce Maraka Fama ka journal Bambara lamɛnli la. An bɔra k'a fɔ sisan diɲɛ tɔnba n'o ye Nations Unies ye u ka bolofara min bɛ anw fɛ yan n'an ko a ma MINUSMA u ye kɔnni kɛ ka ɲɛsin waliya cɛjugu ma n'o kɛra mugujugu ci ye ka ɲɛsin an ka wolomasiri taabaw ma ni ninbɔta cɛyara kosɛbɛ 25 o fɔra ko la 60 bɔɲanko k'olu tununa olu ma ye bolofɛnw olu caman tiɲɛna tile damadama ni waliya cɛjugu in kɔfɛ Assemblée générale Nations Unies diɲɛ tɔnba u ka ɲɔgɔnnajɛrɛ ta ko 74nan sen fɛ ni Mali ka kumakanw fɔra ani Sahara kungo lahalayaw u ye nin gɔnni kɛ o de sen fɛ. MINUSMA ko k'a bɛ dugawu don kɛ maa fatulen ye k'o ɲɛsin gouvernement ma minnu joginna ko ka lafiya d'u ma. Direction générale de la protection civile a ɲɛmaw baaraɲɔgɔnyaw ni Banque mondiale Union européenne ani PNUD ni ɲɔgɔn cɛ u ye laseli kɛ tarata donya tɛmɛlen ka ɲɛsin dungubaro ɲininaw ma a kɛra protection civile jabala la ACI 2000 la laɲini tun ye min ye ka ɲɛfɔli kɛ ji walankata min kɛra mai kalo tile 16 san 2017 Bamakɔ yan o ye tiɲɛni minnu kɛ a hakɛ ani fɛɛrɛ minnu tigɛra jamana fangamarabaw fɛ an'u dɛmɛbagajɛkulu ka dɛmɛ kɔnɔna na maa min ye kuma ta Gale n'o ye colonel Cheikh Fantamadi Kone n'ale ye ko mɛruba ye protection civile n'a nɔnɔw ni ɲɔgɔn cɛ ale ko mai kalo tile 16 ka taa bila mai kalo tile 19 na Bamakɔ yan ji walakata min kɛra ko a tiɲɛni nɔ fanga de bonyana kosɛbɛ ko maa bɛ se ka min fɔ ko miliyari ko don dɛ ko wa k'a bɛ taa CFA wari miliyari 6 bɔɲanko la maaw bolo fɛnw ma magoɲafɛnw siyɔrɔw u tiɲɛni a bɛ o hakɛ ko fɔ. Ale kɔfɛ maa min ye colonel Cɛkura Samake ale directeur général adjoint protection civile o tɔgɔ la ale ko o de kosɔn ko kalanbolo dayɛlɛla yaasa n'a ɲɔgɔnnaw danbɛriw bɛ kɛ ka ɲɛsin u ma cogo min na. Kasara min kɛra mai kalo tɛmɛnen Bamakɔ yan jateminɛw y'a jira k'a fɔ a ye tiɲɛli min kɛ a tiɲɛli kasara bɛ taa se fɔ miliyari 6 ɲɔgɔnna ma o miliyari 6 o ye fɛn hakɛ mun tiɲɛna ye a bɛ se ka kɛ mɔgɔw ka sow ye a bɛ se ka kɛ siraw ye a bɛ se ka kɛ lɔgɔlisow ni fɛn mun tiɲɛli mun kɛra jateminɛ y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛli a musaka bɛ taa se CFA wari miliyari 6 ma an bɛna mɔgɔw kalan n'a ye mɔgɔw kalan baara la baara mun b'a to ni kasara kɛra u b'a évaluer cogo min na donc n'o o jateminɛw sɔrɔla an bɛ baaraw boloda o la k'a kɛ kasara hali n'a kɛra a kana se ka o tiɲɛli ɲɔgɔnnaw kɛ cogo si la bilen n'aw ye jateminɛ kɛ kasara in tɛmɛnen kɔ baara caman kɛra Bamakɔ dugu kɔnɔla la yan baara caman mun kɛra san kɔni nana ji yɛlɛna nka a ma kɛ kasara ye cogoya si la bilen a bɛ se ka kɛ ji donna mɔgɔw ka so mais a ma kɛ mɛ ta ɲɔgɔnna kɔni ye o baaraw de bolodalen kalan in ni ɲɔgɔnna faamuya a bɛɛ de kɛra sababu ni k'o baara sugu boloda Bamakɔ yan walasa kasara a kɔlɔlɔ bɛ se ka nɔgɔya cogo min na an badenw ma n'i ko lakana i ko sɔrɔ i ko yɛrɛkun sɔrɔ fɔlɔ mɔgɔw bɛ fɛn o fɛn kɛ u k'u sigicogow jateminɛ u k'u sigiyɔrɔw lakana o de ka ɲi buna adamaden ni ma. Protection civile ale ko ale tɛna a ka baarawaleya ta a tɛna salaya o la dɛ n'o de ye ka dɛmɛdonɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin malidenw n'u bolofɛnw ma a ka ja u kalekan k'o bɔ a da fɛ dɛ n'o de ye an man nin di ka maa wɛrɛw kisi.
Banque mondiale bara ɲɔgɔnya ale ni protection civile ni ɲɔgɔn cɛ dunanjigi so dɔ la Bamako yan u ye kalanbolo ta kunungo ka ɲɛsin musolakaw ma yaasa u k'a bɛ se ka jo cogo min na k'a sara olu ɲɛkɔrɔ ni wulikajɔ in kɛra MINUSMA ka bolo fara fɛ mun ɲɛsin hadamadenya hakɛ olu makarani ma u ko musolakaw ani den tanu k'olu kɔni ko gɛlɛya mana na olu fɔlɔ de bɛ a kasara sɔrɔ o de kosɔn olu bɛ wulikajɔ kɛ u se ka nin dɛmɛdonɲɔgɔnya in ta ka ɲɛsin olu ma cogo min na k'u ye nin ɲɔgɔnna kɛ Segukaw fɛ Kayi Kulikoro ani Bamako colonel Tambura ale kɔni ko nin ye foliko ye k'a sababu kɛ ni musolakaw ni ka dɔn ka fɔ den tanu n'olu hakili jura ka ɲɛsin kasara kɔlɔlɔw olu kunbɛli cogoyaw ma ko a bɛɛ ka dɔn ka fɔ ɲɛta sira a b'o jidili ko fɔ. Farafina bunda kun kan kalataw olu kumakanw bɛ sena cadikaw fɛ a bɛɛ wasaden kalata a bɛ olu kofɔ u bɛ fɛ ka mun mɛriw ka bɛn kalo saba fɔlɔ san 2020 ma commission électorale ale de y'a jira k'a fɔ ko jamana ɲɛma k'a lajɛ dɛ Idriss Déby no a ka waati fɔ waati min ni hakili bɛ jɛn'a ye n'a bɛ se ka mɛriw o kɔnɔna na i n'a fɔ jamana sariya sunba cadi jamana o y'a laɲini cogo min na kalata ninnu bɛ se ka kɛ cogo min na o n'o tɛ kalata ninnu balili k'a bɛ ka kumakan minnu fɔ n'o ye Boko Haram kɛlɛli ye k'o tɛ kuma ye mun bɛ se ka maaw hakili minɛ dɛ ko wulikajɔ de ka kɛ wa tintin bɛ ka kɛ Idriss Déby yɛrɛ kan fangabaw fɛ yaasa kalata ninnu bɛ se ka kɛ cogo min na a ka jamana kɔnɔna na u bɛ Washington ani Paris a bɛ olu kofɔ nin bɛ bi laseliw kuncɛ min labɛnna fajiri jɛkulu ma fɛ ka lase balimakɛ Seydou Sila Maraka Fama fɛ Ibrahim Lam k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala man ka jɔn na an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini dɔgɔkun kunnafoni laban k'olu lase aw ma yan'o cɛ n'a b'a fɛ ka segin ka Maraka Fama ka journal Bambara la a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net Maraka Fama ka journal Bambara ka kunnafoni jatara a ka laselibaw a n'a bɛɛ lajɛlen ye n'a b'a fɛ ka Maraka Fama ka reportage vidéo fana lajɛ a bɛ taa Malizoom ale page Facebook sanfɛ a n'a a bɛɛ lajɛlen ye an b'a fɔ aw ye sa k'aw ni ce a k'an bɛn ni Ala sɔnna ma. Maraka Fama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.